ni damado sori ɲininkali kelen kɔnɔ ko k'olu tun bɛ yɔrɔ la ko sali fana lasara ko sanji nana ko alimami y'u fara ɲɔgɔn kan ko ni sali fana lasara farala ɲɔgɔn kan sali fana ka nafilaw bɛ sara cogo di ani fana ko lasara wagati sere o alimami sagira ka lagasara sali n'u ye o bɛ cogo di o sali fana ni lasara ko fara ɲɔgɔn kan sanji kɔsɔ sɔsɔli b'a la majabitigiw dɔɔnikɛbagaw bolo mais kuma sahale n'a darura gɛlɛn nana sali fana ni lasara bɛ fara ɲɔgɔn kan komi futuru ni sabu bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min n'a darura gɛlɛn nana u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kuma sahale n'u farala ɲɔgɔn kan darura gɛlɛn de nana u farala ɲɔgɔn kan sali fana ka nafilaw bɛ kɛ cogo di an delila k'o fɔ futuru ni safo t'a la an delila ka kuma ninnu ka yan n'a ye sali fana lasara fara ɲɔgɔn kan darura nana sali fana ka nafilaw lasara kɔfɛ i b'u sali jamu kɔfɛ i b'u sali i b'a damina sali fana ɲɛfɛla nafilaw la fɔlɔ i b'o sali o kɔfɛ sali fana kɔfɛ nafilaw i b'o sali jamu kɔfɛ bon ko o alimami kelen sagira ka lagasara sali ni jama ye o bɛ cogo di ni alimami bolo parce que an y'a fɔ cogo min misiriw dɔw la alimamu dɔw bɛ kɔrɔ de b'u kan u b'u kɔrɔ de alimami yɛrɛ b'a dɔn ni sali fana lasara fara ɲɔgɔn kan dɛ mais jamu kun tɛ ni n b'i yɛrɛ bolo ala ka sariya la n bɛ se ka baara kɛ na n to a kɛ mais kɔrɔ de b'a kan degun de b'a kan komi misiriw an y'a fɔ cogo min misiriw dɔw bɛ jamana in kɔnɔ misiri caman jamana kɔnɔ alimami b'u bolo komi télé dɛ télécommandé bɛ patron bolo a b'i régler ou bien télécommandé bɛ comité bolo u b'i régler jamana in ka misiri caman ye o de ni o de ye alimami sɔrɔ a ye jamu kɛ a yɛrɛ sago tɛ a yɛrɛ bolo fana jamu kun tɛ nin ye o de kosɔn lasara wata sagira lasara kan a ye fɛn de kɛ min ye sawaba ye o de b'a kan an y'a fɔ yan an ko lezina dayima libosilimaw liftaye u ko ni mɔgɔ min ye futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan sanji fin kama aw ye futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ sanji mana tuguni lezina dayima libosilimaw liftaye u k'a ka sage safo kan parce que safo jamu min kɛra a man kɛnɛ n'a waati sera a ye sage safo kan ni sanji mana wala ni nin fana n'a y'a dɔ de jamu min kɛra jamu tun man ka kɛ lasara wagati a ye lasara sali ni jama ye a ye min kɛ o de ye sababa ye baasi t'a ka o la ko kamun kɛ n y'a faamu ko k'a kɛ laada ye a y'a mili biidu kɔrɔ ye mun ye kalo kalo tile saba su tani sabanan ni tani naani tani duurunan k'a kɛ laada misiri kɔnɔ n'o wagati sera mikoro ka ta ka mɔgɔ hakili jiga la k'o bɛ cogo di sariya tɛ u ye selemani ruhili ɲininka nin na rejo sosow la ka to ka ɲɔgɔn hakili jigi a y'a muli biidu la u bɛ nafila saliw ni fɛnw na u bɛ cogo di a ko sariya tɛ bidiya don a ko ciden tun bɛ se k'a kɛ o ni a y'a muli biidu sera n'a salira a b'a fɔ jama ye awa a y'a janto a la de sini a y'a muli biidu bɛ damina mais a ko o ma sabati ko ciden y'o kɛ min ye Umaru Banzimol a fana ka kitabu kɔnɔ a ye derisu dɔ de ko derisu ni muhadaraw b'a saba nɔfɛ lesa min sunnati kaja lesa min manhaji salafu kaja k'a ka damana kitabu ye a ko lesa min sunnati a ko a tɛ sunna kɔnɔ k'a to ka hadamadenw hakili jigi nafila kow ni a y'a mili biidu erjɔ sɔsɔw la ka ci ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn hakili jigi la a ko sunna tɛ a tɛ sunna kɔnɔ wala ka mikro fana ta ka to ka mɔgɔw hakili jigi sunna tɛ
mais nya aye uye ewa nye ewa Cheikh Salih Fawzani nyinenka lame do ya nyinenka anyonama ko mugo munumbe ewa radio soso ube mo nyo hakli jiga ya mbiri ni sunna lobe chogode akonna ya sura mugo atigiye mugo hakli jigi fendela min sabatilendo dinala ako haja taybo ko basitala Fawzani bafo nen chogola be minye do ewa mugo rewe umaswa mo ko sariyate sunnate mugo kana ki kala de ka do maka bon koni mogo min y'a ɲini i fɛ dɛ komi dɔw tɛ farafinkalo jate dɔn komi an ka jamanaw bɛ cogo min mun ye o lasa ma nasara ladɛgɛ sinon n'i bɛ saudiya ninnu farafinkalo jate bɛ dogo mɔgɔ min na y'a ka dɔgɔ parce que olu ka jate bɛɛ bɛ ala ka kalo ninnu de kan u ka jate tɛ calendrier kan u ka baara daw yo u ka papiyew u ka dati bɛɛ a bɛ ta silamɛ kalo de la wala a bɛ kɛ ni mɔgɔ min hakili t'a la jamana kɔnɔ ka dɔgɔ mais mun y'a kɛ an ka jamana dɔw tɛ hari ala ka kalo dɔw t'u u tɔgɔ dɔ yɛrɛ ala ka kalo yɛrɛ dɔw t'u tɔgɔ dɔ yɛrɛ jamana in kɔnɔ a bɛ jɔ ka sa dɔw ta kalama yɛrɛ mun y'a lasa ma an bɛ nasara ladege min na man tasabbaha bi qawmin fahuwa minhum parce que an y'an ka jate bɛɛ kɛ nin calendrier de la an ka bato jatew nin calendrier de don u ka jakabo jatew nin calendrier de don u ka muso jidda jatew tibabu kalakile nin calendrier de don kataw belebeleba nasara ladege de don donc o de ye nin lase jamana ka mɔgɔ dɔ ma mais hari dɔɔni kabaw kumana la n'i bɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ komi Mali n'u ka jatew rasamiya gouvernement fɛ n'a bɛɛ bɛ nasara jate de kan calendrier de kan e yɛrɛ kɔni ni seeto o la ni ka papiyew dati bɛ sɛbɛn kabila la ni i seeto o la min ye e yɛrɛ ka bato ninnu kɔni i kanu olu ta calendrier la sunkalo tɛ ta calendrier la min ye ka ewa lahiya kantiga tɛ ta calendrier la i ka muso i da i kana ta calendrier la minnu bɛ baara kɛ i bolo e yɛrɛ ka baara kɛ den minnu b'i bolo n'i b'u sara i kanu ta calendrier la muso i daw kana ta calendrier la min y'i ka jakabɔ ye kanu ta calendrier la yala n'i ye ninnu bila ala ka kalo jate kan hilal hisabul qamariya gouvernement bɛ mun f'u ye n yɛrɛ k'i ka jaka jate n b'a bila farafinkalo de la gouvernement bɛ mun f'u ye o wajibilen b'i kan i ka ninnu bila farafinkalo jate la ni i sago t'o la ni o bɛ gouvernement ka jate kan rasamiya ni o bɛ calendrier ni fɛnw kan i se kɛ t'o la fattaqullaha mastata'tum la yukallifu llahu nafsan illa wusaha ni o se kɛ t'i ye o se de t'i ye i tɛ minɛ ni o yɔrɔ ye mais i yɛrɛ seko bɛ fɛn o fɛn na i ka kow la diinɛ kow la a bila farafinkalo la o la ka ɲininkali jaabu ni mɔgɔ min bɛ nin lahala de la jamana bɛ cogo min kalo bɛ se ka jɔ ka sa dɔw ta kalama yɛrɛ n'o tigi de kalifal'i la kalasa ni kalo bɛ hakɛ min na sun wagatiw sera i k'i hakili jigin baasi tɛ ninnu na ɲɔgɔnna la n'a ma kɛ jamako in ni fɛnw ni misiriw mikorow ni fɛnw na baasi tɛ ninnu na ɲɔgɔnna o ye de ka tigi dɛmɛ bato la a bɛ komi ni mɔgɔ min bɛ kalifa i la fajiri ne ka sinɔgɔ ka girin fajiri to k'i kunu n'i bɛ taa misiri la fajiri b'a kunu baasi t'a la ou bien nka wagati su kɔnɔna na to ka wele ni wagati la k'i ka telefoni sonné pour n ka se ka wuli ka nafila kɛ olu na ɲɔgɔnna baasi t'o la waaleykum salaam bon ko yala bɛ daga silama ka taa nasara fɛ u ka fɛti la wa ou bien a bɛ daga silama ka fara nasara k'u ka fɛti la ni ala sɔnna n bɛ kutuba dafalen k'a la n ye kutubaw k'a la ka tɛmɛ fana ka deresiw k'a la ka tɛmɛ ka ɲininkaliw k'a la ka tɛmɛ kutuba bɛna k'a kan dɔɔnikɛbaga si ma ɲɔgɔn sɔsɔ la o ye haramu ye silama bolo ibn qayyim ko ahkamu ahli jimma kono a ko min ye nasaraw yahudaw ka fɛti
silamanu ka ɲɔgɔn fɔ u bɛ a ka kado di ɲɔgɔn ma u bɛ min kɛrɛkɛrɛnlen don n'u ka fɛtilen ko fɛɛrɛw ma haram bi ittifaqil ulama a ko ye haramu de dɔnnikɛba bɛɛ de bɛnnen bɔ kan silama kana fara yahuda ni nasara ka ni foyi ye u ka fɛti la kana faru ka ni foyi ye u ka fɛti la kana faru ka ni ɲɔgɔn fɔ ye kana faru ka ni nisɔndiya ye kana faru ka ni dumuni tobi ye kana faru ka ne ka kado di ɲɔgɔn ma nin bɛɛ haramu silamɛya sariya la dɔnnikɛbaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ ninnu na yɛrɛ يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولاهم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين alakum mu'minun yahudani nasara akanu mina ku kaka bisi ñogo yede yahudani nasara yere de ñogo bisi ñogo ni mugo yahudani nasara mina ka ki bisi ñogo ka faruka ka kola ewa alako eyuye kabade enu bede kelenya ni alate tonyali kala kanda eye tonyali kala de sisa kiren ko man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum akum mugo niye mugo munum bon ko ñogonya ko ye wulu doyede yawulu doye donc yahudani nasara ka fetu munu fule kasoro atu yere ka dina yere kono 30 nouvelle 30 ati saka dina kono uye adwa kono de comme ni mawlili te islama dina kono ya sora kono chogomi de nouvelle fana ni 30 te saka dina kono har u yere fana nasara dama nasara dobe munu ben ni 30 fana fete nasara dobe fana bo contrôle comme ni silama sunna mogo be ewa mawlidu kontura mogo chogomi de nasaraw fana la mogo dobe wulu fana la ube ni nubele ni taranche kontura ko ngalondo ko ate uya do kono de ngalondo wala ate daga silama ka faruka ni foye kana faruka ni dumuni tobiye kana faruka ni nisonjaye kana faruka ni nyogon foye kana afaruka ni ewa kado dili nyogoma abbe haram ko doko ulu be demsenu kala yoro la min yike azkaru sabah wal masa sogoma odete jikru munun kan ka fo ani wula fe jikru munun kan ka fo ko mi demsenu do be ulu tese ala mi ube mo kelem bila o ba fo sogoma mo kelem be bila be jikru fo jama ba fo no fe demsenu jama ba fo no fe wula fe aba fo demsenu jama ba fo no fe ni nye biriyai le siritala ay demisenu kala ayu kala jikru munun kan ka fo sogoma ayu kala la de kelen kala ayu kala la u yere ka fo nu yere jikru munun be fo wula fe ay demisenu kala la u yere ka fo nu yere har ni mo mbabbe se ka abbe durusi lajim wajibi te koy kana nu beyew ibbe se kana ni minye be na noy abu la kala la de muhadam maden kana ewa fendo nyani yere alistihsanatu yere kana fendo nyani yere kodo dina kuno kasorote dina la dina dilala ka babtawre ka dama man ahdasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddu ni mugo yo fendo ni dina kuno minta kuno ikabara sagilembi yerema man amila amala laysa li amru fa huwa raddu ni mugo yo barake chide minya ikabara be sagima ibafo ninde majikru jama'i bidiya de do lesirita la dina la utigu ka dafela académicien la kala be kitafo ayere may bon ko ulu qur'ana durusiru la ko abo chogona demisenu nubu la durusi qur'an la iba soro salji taka gele wakati be ya la udarra kama be daga u ka qur'ana ta ka soro salji to la wa don ko nyinin karane no ko atebe qur'ana dafale kana adama e ba fe ka kala yoro minna akala yoro la dur har ni salji tala minna na fo ka qur'ana dafale ko ni de ta fo ka salji de ta ay tumbe mu fo
bon n'u ka laɲini ye kalan de u ka u la kalasiw kɔnɔ mais min ye misiri kɔni ye jama tɔ n'u k'u b'a kɛ jama tɔ ɲana u bɛ jama tɔ ɲagami ciden ko kullukum yunaji rabbahu fala yujiyanna ahadukum bil qira'a har qur'anan kala ni sebo tumba bange ɲɔgɔn kan ciden ko kelen kelen bɛɛ bi tigala de gundo ɲɔgɔn ya kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni qur'ana kala ɲɛ u kana kɛ misiri de kɔnɔ parce que sɔgɔma i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔw fana bɛ misiri la u b'u ka jikiru la wula fɛ u b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ misiri b'u ka jikiru la donc u ka ɲɔgɔn kala la u ka kalasi kɔnɔ u ka safu kɔnɔ u ka kalanyɔrɔ la bon ko alimami fula ko dɔ bɛ a finiw jigiyali kaba kuru fura duguma dɔ bɛ jɛnɛya kɛ i kan ka salli juman kɔfɛ ninnu bɛɛ ka kɔfɛ salli salen don parce que u bɛɛ ye junubutigi de mais min ye jɛnɛya kɛ o ka junubu ka giri ka tɛmɛ parce que haddu bɛ ale t'a nɔfɛ o ka junubu ka gɛrɛ ka tɛmɛ isibalu tigi kan mais cogo de y'a dɔn ko a ye jɛnɛya kɛ kuma bɔ yɔrɔ de la fo silamɛw k'u janto yɔrɔ la ka jɛnɛya ta k'a da mɔgɔ ka tɛ fo i b'a ka alimamiya tiɲɛ k'a ka kɔfɛ salli tiɲɛ ko belebeleba dɔ dɛ parce que n'i b'a fɔ karisa ye jɛnɛya kɛ fo e b'a fɔ a kɔfɛ salli ko a ka sɔrɔ seere 4 sabatilen b'i bolo ni seere 4 sabatilen t'e bolo dɛ e yɛrɛ de ye fasiki ye fɔlɔ ni mɔgɔ man ka salli kɔfɛ i ka taa salli mɔgɔ tirelen kɔfɛ parce que ala ko n'i ye jɛnɛya fɔ mɔgɔ kan seere 4 dafalen t'e bolo ala ye ko damadɔ de fɔ e kan i tɔgɔ de ye fasiki ye busanya 20 bɛ bɔ i kɔ la i tɔgɔ ye nkalontigɛla ala ka danga b'i kan ayiwa an tɛ e ka seereya minɛ abada ka da e la k'i kɛ mɔgɔ tilen ko i ka seereya minɛ abada fo i ka tuubi ko gɛlɛn de ye nin yɔrɔ ye nin hadamaden ka ninnu yɛrɛ kɔlɔsi k'a sɔrɔ n y'a fɔ yan siɲɛ caman jɛnɛya fule n'u ye jɛnɛya nkalon da mɔgɔ min na u bɛ ka a taamaseke mɔgɔ min na mɔgɔw bɛ ɲugu o la ka ɲugu o ka limamiya la ka ɲugu o la cogoya dɔ la k'a sɔrɔ musirikiya ka jugu n'a ye musirikiw fɔlɔ mɔgɔw bolo u yɛrɛ b'a dɔn ko a bɛ dabali kɛ e yɛrɛ b'a kɔrɔ a bɛ mori ganaya kɛ e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ kulunkulu sɛgɛw kɔrɔ a bɛ sujudu kɛ e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ taa kaburu la ka kantigɛli kɛ olu b'aw bolo mɔgɔbaya la jamana in kɔnɔ a bɛ salliw kɔfɛ bɛɛ b'u bonya bɛɛ b'u karama mais ni jɛnɛya sabatira mɔgɔ min na dɔrɔn e kɛra mɔgɔ ɲugutɔ ye o ye tawhidi faamubaliya de o ye ko Sheikh Muhammad ibn Wahab y'a ka kalanden dɔ fɛn k'o de la u ye kitabu tawhidi min a y'a dila a ye kalandenw kala la siɲɛ fɔlɔ siɲɛ 3 siɲɛ 4 n'u tilala u bɛ saga kan n'u tilala u bɛ saga kan kalanden dɔ ko a ma ko Sheikh har an ka kitabu wɛrɛ ta tawhid an y'a faamu har an ka fiqh kitabu dɔ ta an ko kala sisan tawhidi kɔni faamura ko a ma kuma fɛ a dugusɛjɛ a nan'u ma a fari fagalen kalandenw y'a ɲininka ko Sheikh mun don a ko a fule k'a fɔ ɲɛ de dɛ ko dɔw b'a fɛ k'a yɛlɛma u ka so kura kɔnɔ k'u yɛlɛmatɔ u ka so kura kɔnɔ k'u ye dundunkurunin faga jinɛ ye pour n'u donna so kɔnɔ tɔɔrɔ kana s'u ma mais kuma naani ma mais ma sababa sɔrɔ a la fɔlɔ n b'a sɛgɛsɛgɛ a kalandenw ko baasi t'a la sɛgɛsɛgɛ n'i ye sababa sɔrɔ i bɛ min kɛ i b'a kɛ a taara tile damadɔ a sagira kana a ko kalandenw ma n tun ye ko min fɔ aw ye ko mɔgɔw dɔ yɛlɛmatɔ u ka so kɔnɔ u ye dundunkurunin faga du da la jinɛw ye sababa t'o la n y'a sɔrɔ min ye sababa ye ko dɔ de jɛra a ba nɔfɛ ka jɛnɛya kɛ a ba nɔfɛ awuzubilahi wa ala ummihi awuzubilahi nin kan ka faga dɛ nin kan ka kɛ ten a ko wala ko jahili ka kuma tɛ nin ye ko tawhidi faamura a ko ni tawhidi tun faamura ne ko aw ma dundunkurunin fagara jinɛ ye o min aw bɔ aw cogo la an ma dimi o la mais ni ko nin binna ba ka a jɛra ba nɔfɛ a bɛɛ ja wulila a bɔra hakili la a ko tawhidi faamura mun na
akwai kitabu tauhidi na tanka sagaka tauhidi famura yoro juma jamana yin kono tauhidi fa jene ya kila debu bolo be nyugo ela kake ko dugu bay kasoro dalila situ bolo ube nyugo ila ikasalli wala ube nyugo ala ikali mami ya ube nyugo ala kasoro mushriku fule kasalli wure mushriku fule kake alimamu ye abe wulu bonya abe wulu karama abe fifa yere kata kado duma tawri famura nin jamana kono wa donc ay hamme aka nyugo mushriku ka alimamu ya la folo jamana ye kateme jene ya kilauka be mun foye woyode donc ni mo min be jene yake har islamiya sariya jene ya sabatira kare aka salli sahalelo mo na yere sallira ka salli be saha ni sallira kofe aka salli be saha min fini jigilena ka bakuru fula kofe aye ala sosore ke na ya ka fini jigi salli be saha kofe nunun fula be ni ye mo telelen soro min kawsuye ibeta sallo kofe ni ma mo telelen soro jama salli te be ka boy ka no fe be sallu no fe bon ko doko ñinin kalina na uya ñinin ka ke kafiri ka gardien ko anyo jabi aya sura lebe kafiri ka gardien la abo fanya alhamdulillah yobila wote awnye o yala ka fasamantade ambe ala tanoka o kofe ambe ifana fo ka duaw kiye ala ki sabati ko tumami aye kafiri ka gardinya bila akera misiri do ka gardien ko do nana ni mi fendo ye ko akam mi fentila misir mo ni nyogonche ko mi few ko alek balimake do yu tataranu ye mais ale ye mi fen nunu songo kanka be minna on nyogona ka do faraka ayodo misiri kesila ubada tuba ay ibeta min fe nyogona de sa ka wori do kesila otede parce que wori fule mugo kan yoro kolosi ni mugo ye wori dima karasan nin do yoro la silamiya ya wajibi ka tigi ye yoro min krekre ni ala kuta yoro te ibe wori ndo yoro de la hari ni be wori ndo ni o yoro la ni ba fale iba fo tigi ye de e ko ni wori ka financer ka do ni yoro la men ni yoro wore be min ka gele ni nyanka wori do alawa na jena naye abe yele man na ma jenaye min ye min dia ko aka ke chogo mi ba ko chogo de la wori a nyogona ta do mi fe hakke min do to nyogona de sa ikana tila misiri nyogoni nyogonche o de bi bo ko indu bula bo ko e ka balima do ko bidia mo do ko anana ko ika furake ko ni e ya furake e yere badu ka furake le ba farfoni dama aka bidia la ibo furake wa na ka bidia ma labbo silamiya kono silama fashiri ikanka minke silama iba kay ni balima surulu sinji tugube na ya surabana mdenero amma ko be furakeri de la ni e fana ma furake o be ke sababu kana ni sinji tigede iba furake la furakeli e fule ka min fo ko abe farifoni dama aka bidiyala o yede eye min bisikiyade o dankaniya te bolo e ka furake la dola ni e ya furake ye nyuma ya min kai dusukun kaliba dusukun be mile kata mogo ka kanuma ani ka kuma mina mogo min ni ye nyuman kai mogo min tumbe ningele ya sugula ni e ya furake a furakeli kofe ka toka girala
ka konnanjiyaw kaye ka bilasiraliw kaye la ala ba kandani sababu ye a furakɛ n'a ka bidiya ta labɔ silamiya kɔnɔ a furakɛ parce que o ye silama fasiki de silamiya min bali ka ɲuman k'o ye wala e bɛ se ka furakɛli to yen min kama ni e yɛrɛ y'a dɔn nin ye bidiya mɔgɔ de a ma ko jɔra ne man ka furakɛ mais ni ko karisa e bɛ lahala min na ne tɛ se k'i furakɛ i bɛ bidiya min na i b'o de bila ni e yɛrɛ y'a dɔn n'i ye nin fɔ a ye o bɛ kɛ sababu ye a bɛ tuube ka bɔ bidiya in na silamiya masalaha bɛ nin na i b'a furakɛli to yan a n'a tuubi i n'a furakɛ silamiya masalaha bɛ nin na mais n'a y'a sɔrɔ e ye a furakɛ ma o furakɛ o y'o fɔ a ye o t'a yɛlɛma ka bɔ a ka bidiya la donc o la e k'a furakɛ ka ɲumanya k'a ye k'a furakɛ e ye min fɔ ko n'i y'a furakɛ a bɛ farifoni sɔrɔ a ka bidiya la o ye bisigiya de dankaniya t'i bolo o la dusukun bɛ ala de bolo dusukun yɛlɛmabaga ye ala de bolo dankaniya t'i bolo o la n'a ma ko jɔri la i balima suru don donc bidiya ma labɔ silamiya kɔnɔ furakɛli cogo wɛrɛ t'a bolo fana ni e tɛ a dɛmɛ i ka furakɛ i ka don a la i ka kɔnɔnandiya k'a ye i ka nasiha k'a ye la ala e ye ɲumanya minnu k'a ye o bɛ kɛ sababu ye a bɛ bidiya in bila ou bien a bɛ dɔ bɔ bidiya la mun na ciden salasala hali ciden ka muso caman furu mun y'a kɛ n ko kafiri kuntigiw dɔn ciden ɲa dɔn ka tora ka jugu silamɛw kan a y'u denw ka denmuso furu ni o de pour u ka se ka silamiya kanu ka silamɛw kanu u tora kana se silamɛw ma ciden ye kafiri kuntigiw dɔn denmuso furu ni nin de pour silamiya juguya na kɔniya min b'a la ni y'a denmuso furu o yɛrɛ faralan kan o banna kaba u bɛ kɛ sababu ye ka silamiya makara dɔ la a ye kafiri kuntigiw dɔw ka denmuso furu ni nin sababu de muallafatul qulub tuma min minnu dɔnna silamiya la silamiya ma mafantiyaw dusukun kɔnɔ mun na ciden ye tilali la a y'o sugantiya mɔgɔw tɔ kan pour u ka se ka sabati diina la o de y'a to hari kafiri n'an yɛrɛ y'a dɔn kafiri min n'an tora ka ɲuman k'a ye o bɛ kɛ sababu ka sama ka don silamiya la silamiya wa sariya ko jakka ka di muallafatu qulubuhum a ko jakka ka d'u ma pour o na kɛ sababu k'u sama kana silamiya ma min ye kafiri de mais an y'a dɔn n'an tora ka jakka ta k'a d'a ma a bɛ tuubi an bɛ jakka d'a ma ou bien nin ye kafiri kuntigi de mais n'an tora ka jakka to k'a d'a ma a ka mɔgɔw bɛ silamɛw tɔɔrɔli min kɛ a b'a ka mɔgɔ tɔɔrɔ tigɛ ka bɔ silamɛw ma an bɛ jakka d'a ma ou bien mɔgɔ min don kura don silamiya la silamiya ma fantiya dusukun kɔnɔ kosɛbɛ mais n'an tora ka jakka ta k'a d'a ma silamiya bɛ fantiya dusukun a bɛ silamiya kɔnɔ an bɛ jakka d'a ma u b'a fɔ ninnu de ma taalifa o la nin sugu i ka mɔgɔ ye i b'a furakɛ la ala na kanda ni sababu ye أنا رأسي أتمنى أن تبدأ ما أبغى الإسلام على كيف إذا أنا عنده ما ظهر كافر الله أجعل ما أبغى الله من ذلك يعني زمان بيجي كوسة ما من كافر أو كل شيء ما كان bon ale ko nye bidiya yɔrɔ fɔ bidiya in n'a ma labɔ silamiya kɔnɔ ko n delila k'a fɔ kafiri hari kafiri an bɛ se silamiya nin de don a bɛ se ka furakɛ o kafiriw tɛ kelen ye bidiya mɔgɔw tɛ kelen ye bidiya mɔgɔ min a ka bidiya y'a labɔ silamiya kɔnɔ a bɛ silamɛw kɛlɛ u b'a fɔ nin na alharabiya i tɛ nin furakɛ tawa kafiri min fana kafiri don mais a b'an kɛlɛ dɛ u b'a fɔ nin ma harabiya i tɛ nin furakɛ n'a banana n'a ka bidiya la labɔ silamiya kɔnɔ kafiri don et puis a bɛ silamiya kɛlɛ de fana ka diina kɛlɛ de an tɛ nin furakɛ a bɛ komi ni kafiri min bɛ silamiya kɛlɛ ban na cɛ an t'a furakɛ n'a banana o kafiri min bɛ furakɛ ala yɛrɛ y'o fɔ la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ala ko ni ala ta abali kafiru la kafiru min n'u m'aw kɛlɛ u m'aw labɔ a ka sow kɔnɔ a ka ɲuman k'u ye a ka tilenya kɛ ka t'u ma n t'a bali o la wala ni différence bɛɛ de ni kafiri min bidiya min a ka bidiya y'a labɔ silamiya kɔnɔ a bɛ silamiya kɛlɛ a b'an fɛn kɛ i t'o furakɛ parce que o ye harabiya kɛlɛ ba n'o cɛ
mais n'a y'a sɔrɔ kafiri min tɛ silamɛya kɛlɛ a kɛlɛ n'a tɔɔrɔ si tɛ se silamɛw ma wala o kafiri sugu i bɛ se ka ɲuman k'o ye Como? Ale ka salima dafa to ni mɔgɔ ko mɔgɔ min a bɛ komi ale nana ka fara alimami jama ka tahiyya laban de la ale farala alimami jama ka tahiyya laban de la o de tɛ depuis salli damina ale ni alimami ye salli ta ɲɔgɔn fɛ bon ko dɔ ko ale alimami ka tahiyya laban ale ni alimami ye salli bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ mais tahiyya laban alimami ye salamu bila yɔrɔ min a y'a sɔrɔ ale ye tahiyya dɔrɔn dɔ kɛ comme min ye salati ibrahima ye a m'u wulu kɛ ale ye salamu bila o bɛ cogo di o n'a ɲɔgɔnnaw ni e ye salamu bila ka ban nin kɔfɛ fɛn t'i ka salli la nin na ni tun t'a dɔn mais n'a ɲɔgɔnna nana Ibn Baz ani Ibn Usaymin u ko mɔgɔw ko hakili to yɔrɔ dɔw la u ko tahiyya laban filɛ o ye jɔnsɛ dɛ o ye salli jɔnsɛ dɛ ni alimami ka tahiyya dafara a ye salamu bila e ka tahiyya ma dafa i kana salamu bila dɛ i kana salamu bila alimami nɔfɛ i ka tahiyya dafa n'i ka tahiyya dafali ni alimami ka salamu tɛ janya ɲɔgɔn na kosɛbɛ i ka tahiyya dafa de fɔlɔ i ka salamu bila parce que tahiyya laban ye jɔnsɛ dɛ k'a fɔ alimami ye tahiyya bila i bɛ yɔrɔ min dɔrɔn ka tahiyya bila ko i kan'o kɛ tahiyya laban na hakɛ min tora i ka tahiyya la a dafa de o kɔfɛ i fana bɛ salamu bila min ye salati ibrahimiya ani ciden ko tanga ka ɲinini naani min ye i bɛ wulu bɛɛ de kala min ye i yɛrɛ duwawu tɔ ye i bɛ wulu tɔ ye mais min ye ka salati ibrahima kɛ ani ciden ko tanga ka ɲinini naani min ye foyi k'o kɛ dɛ o kɔfɛ fana b'i ka salamu bila سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ni damado sori ɲininkali kelen kɔnɔ ko k'olu tun